fa adamaden y'o ye n'o tɛ dɔw bɛ yen olu ye mɛlɛkɛ niyɔrɔ ye adamaden na o man ca o i b'o nɛni sisan fo ka t'i sɛgɛn n'i y'a nɛni ka tila n'a bɔra i kɛrɛfɛ ka taa ka so dɔrɔn a y'a sɔrɔ a n'a dusukun seginna ɲɔgɔn ma a bɛ tila ka segin ka na karisa i ni ɲantuma a bɛ n'i fo e min y'ale nɛni a t'e lajɛ dɛ a bɛ ala de lajɛ ala de ko a ye maaw da a m'u kɛ kelen ye maa min bɛ juguman kɛ maa la ani maa min bɛ ɲuman k'i ye o tɛ kelen ye a ko ni maa min n'i ye juguman kunbɛn ni ɲuman ye a ko o de ye lahala ye lahala min tɔninen bɛ ale Alahu Taala yɔrɔ niyɔrɔba bɛ sɔrɔ n'o de ye ale Alahu Taala yɔrɔ yafa bɛ sɔrɔ n'o de ye ale Alahu Taala yɔrɔ o tuma ka ɲuman k'i sigi ɲɔgɔn ye ka ɲuman k'i sigi ɲɔgɔn ye sariyatigiw y'o de ɲini o y'an ka pɔyɛn filanan ye ɲuman bɛ k'a ye cogo di bi an yansurahu idha stansarahu i sigiɲɔgɔnkɛ a nana don kamana gan dɔ kɔnɔ maa nana bi a kan maa min fanga ka bon n'a tigi la a ta ye a tigi dun y'a tɔɲɔ a nana f'i ye karisa n'i ma fara an kan karisa kelen bɛ ka min kɛ nin ye a bɛna sɛnɛ tɛ n dɛmɛ n'a nana o f'i ye dɔrɔn sariya b'a wajibi i ka wuli k'a dɛmɛ i sigiɲɔgɔn bolo dɔ b'a ni sancɛ i sigiɲɔgɔn fanga dɔ bɛ yen o ka bon n'a ye nka sa a tigi fanga t'e ta bɔ a nana bi sigiɲɔgɔn kan sigiɲɔgɔnkɛ nana f'i ye karisa binnen filɛ ne kan a ye n tɔɲɔ fu n'i ma n dɛmɛ ne tɛ bɔ sira dɔn yɛrɛ la dɛ n'o fɔra yɔrɔ min kɔrɔ i bɛ wuli k'a tigilama dɛmɛ komi alakira sallallahu alaihi wa sallama banu khuza'ata nana sɛgɛrɛ don min na ni mangaw ye banu bikiri dɛmɛ olu kan o ni alakira sɛgɛrɛ ko alakira mangaw filɛ ka banu bikiri dɛmɛ ko anw kan an dun fanga tɛ s'u la n'i m'an dɛmɛ kira girinbagatɔ ka don so kɔnɔ f'a ka taa buruna kɔ birifini buruna kɔ a ko u kana n dɛmɛ n'i m'aw dɛmɛ ala kana n dɛmɛ n'i m'aw dɛmɛ bɔn i sigiɲɔgɔn ni maa nana tɔɲɔni bi a kan n'a nana ɲɛ f'i ye wuli i k'a dɛmɛ i seko damajira diɲɛ ye zuduwali diɲɛ denw bɛ yɛlɛma de se dɔ tɛ ale ye bi ala y'o se d'e ma a bɛ se ka bɛn sini o ɲɔgɔnna bɛ ne sɔrɔ o b'a sɔrɔ se fana b'ale ye n'a y'a sɔrɔ i ye ɲuman k'a ye ni fana ta nana don ma fana wuli k'o ɲuman ɲɔgɔn k'i ye bari adamadenw bilalen bɛ ɲuman sara de la maa min bɛ ɲuman kɛ maa ye k'a mago tɛ sarala la o man ca dɛ bɛ taa bɛɛ sara de nɔfɛ bɔn ala yɛrɛ ko hal jazaa'ul ihsan ko la ni maa ye ɲuman kɛ maa ye ɲuman sara ye jumɛn ye illa al ihsan f'i ka ɲuman kɛ maa ye n'i balima nana ka na k'i k'a dɛmɛ sariya y'a ɲini fɛ i sigiɲɔgɔn ye k'a dɛmɛ kelen a filanan wa yu'inuhu idha ista'anahu ko dɔ y'a sɔrɔ fɛn min sokɔnɔ balo ko don walima fɛrɛbɔ ko don walima musaka dɔ don a nana dɛmɛ ɲini fɛ n'a ye dɛmɛ ɲini fɛ seko ye damajira min ye o k'a ye maa se ka adamadenw mago dilan ni Alahu Taala kelen tɛ maa si se ka adamadenw mago dilan ni Alahu Taala kelen tɛ i se ye damajira min ye o k'a ye o tɛmɛnen kɔ wa ya'uduhu idha marida n'a banana i k'a fo wa yuhanni'uhu idha fariha ni nisɔndiya ko kɛra a fɛ yen kɔɲɔ b'a fɛ yen denkundi b'a fɛ yen taa i ka taa dugawu k'a ye k'a na a la ɲagali ka fara ɲagali min b'a bolo kan wa yu'azzihi idha usiba ni masiba y'a sɔrɔ i ka wuli ka taa dugawu k'a ye i ka wuli ka taa hakililasigi fɔ a ye i ka sigi a kɛrɛfɛ a k'a dɔn k'a bɛ masiba min kɔnɔ k'a kelen tɛ k'a ni aw don o tɛmɛnen kɔ wa yusa'iduhu idha ahtaja n'a mago dɛna dɛmɛnɛ i k'o dɛmɛ k'a ye yabda'uhu bisalami ni n'i sigiɲɔgɔnkɛ bɛ bɛn fɔlɔ i k'a fɔ wa yulinu lahu kalama ni n'i sigiɲɔgɔnkɛ n'i bɛ kuma fɛ kuma magaya ye kana kuma gɛlɛya yatalattaf fi mukalamati waladihi ni a den ka kuma ɲɔgɔnya n'i bɛ kuma a denw fɛ i ka nɔgɔya kɛ kuma la a denw ye n'i bɛ kuma a denw fɛ i ka nɔgɔya kɛ kuma la a denw ye a ka se k'a dɔn i ka nɔgɔya kɛ kuma la a denw ye a ka se k'a dɔn k'a fɔ ko ja karisa bɛ ne den fɛ wa yurshiduhu ila ma fihi salahu dinihi fɛn o fɛn n'a ka diinɛ ɲaani b'o la diɲɛ ko o ko n'a ka diinɛ ɲaali b'o la i ka a kana k'a bila o kan n'a ka diɲɛ ɲaani bɛ fɛn fɛn la i k'o sira don a kɔrɔ yara janibahu n'a tɛ kɛnɛ min kan i k'a tanga
ويحميه معه أكتنا نوع أكدوية إكا أكدو كل شيء يصفى عن زلاته أبي كوجو منونك سنترزكو منونك إكو يافاي ولا يتطلع إلى عورته كنوبو إباك اللي بدو نفهم من سرافة كنوك لا يضايقه في بناء إكنا كورون ساما نبنا سجو أو مماري والمتر تمنسرا إكنا أساما وتمننغو ولا يؤذيه بميزاب يصب عليه وتمننغو إكنا تورو sigi ɲɔgɔn an b'o de kan seli wagati kun y'an sɔrɔ an selila o de ye a tigɛ dɔɔnin bon ka kuma faranfasiya al-ihsanu ilayhi maa ka ɲuman k'i sigi ɲɔgɔn ye o bɛ kɛ cogo di bi an yansurahu idha stansarahu ni silamɛ ɲɔgɔn i sigi ɲɔgɔn n'a ye dɛmɛ ɲini i fɛ karisa n bɛ kamana gan kɔnɔ ni karisa bɛ ɲɔgɔn na n'i m'an dɛmɛ se tɛ n ye i b'a dɛmɛ o la a karisa don ka gɛlɛn ne ma bi ni se min b'i ye tɛ n dɛmɛ i b'a dɛmɛ o la n'i y'a mɛn k'a man kɛnɛ i ka wuli ka taa fo n'i y'a mɛn ni nisɔndiya ko kɛra a fɛ yen i ka taa dɔ fara a ka nisɔndiya kan n'a la ɲagalili ye ni masiba kɛra a fɛ yen saya walima mɔgɔ jogin'a fɛ yen walima kungo y'u sɔrɔ i ka taa dugawu k'a ye est-ce que diɲɛ wa daharu du duwalin jamana bɛ munumunu de i bɛ hɛrɛ sɔrɔ dɔ ka so bi sini hɛrɛ bɛna kɛ e yɛrɛ ka so ni saya b'i fɛ yan bi sini a bɛ kɛ maa wɛrɛ fɛ yen n'a bɛ min fɛ a bɛ taama ka bɔ ɲɔgɔn ye a bɛ to dugawu kɛ de la ɲɔgɔn ye i ka mɔgɔ sali la fo ka taa saya dakun se i yɛrɛ ma don min ni ye diɲɛ taa cogo ye ala bolo sigiɲɔgɔnya ka gɛlɛn dɛ adamadenw n'aw jɛra ka sigi ka ban dɔrɔn sɛgɛn nana ni kelen bɛ sigi la ni maa faralen t'i kan i b'i sago yɔrɔ n'a y'i ja kana bɔ fiyewu n'a y'i ja kana fosi kana taa yɔrɔ la nka sadi ni adamadenw sigira dɔrɔn sigi kɔsɔn sɛgɛn sɔrɔla ni ko dɔ bɛ dɔ fɛ don min i b'i yɛrɛ lasɛgɛn ka taa tigilamaa dɛmɛ san'a ɲɔgɔn ka k'i fɛ yen o tɛmɛnen kɔ yabda'uhu bisalami ni n'i sigi ɲɔgɔn n'a ye ɲɔgɔn ye dɔrɔn giri i ka fɔli i ka salamu d'a ma ni n'i sigi ɲɔgɔn n'i bɛ kuma fɛ kana kuma gɛlɛya kuma magaman fɔ a ye a ka k'a ɲɛna k'i b'a fɛ ka tɛmɛ jamana bɛɛ kan f'a ka k'a ɲɛna k'i b'a fɛ ka tɛmɛ i fa n'i ba kan o kuma ka magaman fɔ a ye ni n'a denw bɛ kuma ɲɔgɔn fɛ i ka kuma magaman fɔ a denw ye kitabutigiw danna den ta ma de u ma sɔn ka muso ta k'a la parce que ni cɛ ni muso bɛ kuma dɔrɔn sɛtanɛ bɛ ɲin dɔn a ma fɔ i ka taa baro k'i sigiɲɔgɔnkɛ muso fɛ ni sigiɲɔgɔnkɛ tɛ sariya ma jɛ n'o ye dɛ ko sigiɲɔgɔnkɛ ko ko ayiwa sigiɲɔgɔn ko maa ka kan ka taa ko kumakan magaman min fɔra a fɔra ko a den de a ma fɔ ko a musow dɛ i bɛ dan da la n'i y'a sɔrɔ bulon kɔnɔ n'i y'a sɔrɔ kɛnɛ i b'i sigi a fɛ yen n'a bɛ bulon kɔnɔ i b'i sigi a fɛ yen n'i y'a mɛn k'a man kɛnɛ sa ni donni wajibi i bɛ don a bɛ yɔrɔ min i bɛ a fɔ ye n'a tɛ kana don a kɔfɛ sɛtanɛ bɛ se fɛn bɛɛ la kɛlɛ caman bɛ jamanaw kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen ye bisikiya kɛlɛ ye karisa fɔra ne ko kɛra ni muso tɛ ɲɔgɔn fɛ a filamanw a fɔra k'i ka kumakan magaman de fɔ a denw ye n'a denw bɛ kuma a ma fɔ k'a musow o tɛmɛnen kɔ ويرشده إلى ما فيه صلاح دينه ودنياه فما في النهاية ناك الدين هرب منا يبو فاي ناك الدين هرب فمنا ناتو دون يبا كان قبله سرقة هرب سر سر دويستا إسكي نيوان كتا دون يبا ويلي بتا بافكو كارسا أبونا تيسكي لما نفنس نايمي كيسا هرب سر دو دي تتالا جي أبا سر أميري تالا ماي ni eyo fo na tikila matara na ye hera soro la tanyini ko fiyo ba don imana ya karsa din kene ya ben fede ni mbebe do faraski nyon ya ka kanunga adama do nga ben fo to boham kira kote ako hera bebe mauche benina mashiba bebe mauche kinyenina sango sigi nyon ni sigi nyon cheche na duran ko be ba kono ngalo mbe danyo na fembe be fo ka danyo na bebe dinga senga bla ɲɔgɔn n'aw cɛ dilanlen don hali ni maa nana k'a bɛ e kɔrɔfɔ i sigiɲɔgɔnkɛ ɲɛna a bɛ kangari da b'a fɔ he cɛ n'i b'i ka kuma la a dabila ne sigiɲɔgɔnkɛ min bɛ n kɛrɛfɛ ne b'o dɔn o tɛ foyi kɛ na ni ɲuman tɛ o tɛ foyi t'o se adamaden ma ɲuman kɛ kɔ
ay ka cewdla yara ajani bahu na be kene minga ka fa afantanga na fa ko ka tan amma ka de mengalonga de na ngalonde ke te faraka wala de kana so ma de ga dogo yina yasfa an zallati ere adama den mana ke chugo sentrende ko bi soro sentrende e jumenye junumun do bi soro isigilende ni minye ibe siga bara do ke isigi nyona ka so ma dabo akama o ko luma ko sentrende ko ma be proto ka fe minunge yaro imana adama den chirende ne ima dabo akama fo ma fo minun talme kulula nubda chirende kala na ol kote imana e tamato bolona i chirende ka boka bi ado be ken tugu kari to kari imo dabo kama o de koro yo de fɛn fɛn ni maa y'a k'i sigi ɲɔgɔn na baara la baara min n'i ma da u la kan wa ko sencirente ko wala yatatala ila awratihi kana cogo si la i kana fɔ ko ne karisa ne sigiɲɔgɔnkɛ lebu min b'a la nin ye ni u y'a fɔ ko nin sɔrɔ i dɔn k'a ɲɛɲini k'a ɲɛ dɔn kan'o kɛ fiyewu ni maa min ye wali lebu nɔ minɛ han ala kɛra ko alahu taala bɛ e yɛrɛ ka lebu nɔ minɛ a b'i malo i ka sange jukɔrɔ kana islami ɲɔgɔn kana lebu nɔ minɛ k'i b'a fɛ k'a ɲɛ dɔn k'i sigi n'a ye dɔ b'a fɔ i dɔn ka n sigiɲɔgɔnkɛ sɔn dɔn n'an kɛlɛla don min walima n'an bilara ɲɔgɔn na don min n b'a minɛ ni sɔn min ye n'a ye min yir'i la o minɛ n'o ye kana ɲini fiyewu k'i bɛ taa a lebu ɲini k'a lebu dɔn kɔfɛ i ka n'o kɛ n'i y'o kɛ ala t'i sa sutura kɔnɔ abada maa ci ye ka maaw lebu dɔn k'a fɔ ala t'i sa sutura kɔnɔ a b'i lebu de o tɛmɛnen kɔ la yudayiquhu fi bina'in aw mamarin kana so jɔ so min b'i sigiɲɔgɔnkɔ tɔɔrɔ kana sira kan kana so jɔ a ɲɛ so min bɛ kɛ sababu ye ka fiɲɛ tigɛ a la i sigiɲɔgɔnkɛ kɛlen bɛ ka so dɔ jɔ a ye fenêtre dɔ bɔ ani ka so ka surun ɲɔgɔn na fiɲɛ bɛ don o fɛ a kan e kana so wuli ka dun ka gun o la ka fiɲɛ tigɛ a la i kan'o kɛ parce que hali n'a sɔrɔ i ka hakɛ bɛ dugukolo in na a ka lafiya i k'o de dɔn a ka lafiya i k'o de ɲini i ka e yɛrɛ ka sojɔ to yen ale ka lafiya kosɔn ala fana b'i lafiya o tɛmɛnen kɔ wala yu'dhihi bimizabin yasubbu alayhi kana i ka taaran dilan ka bila a ka so taaran ji ka sur'a kan kana i ka so wuluwulu ji bɔ ka bila a ka so kɔnɔ n'i ka wuluwulu bɛ tɛmɛ a fɛ i kan'o kɛ n'aw bɛ sigi ɲɔgɔn na hali n'a sɔrɔ a bɛ wuluwulu ale ka so bɛ wuluwulu tɛmɛ sira la moyen kɛ i bɛ se ka i wuluwulu ji tɛmɛ yɔrɔ min n'a ma kɛ n'a kɛ ale ye aw bi qadari walima ka taa nɔgɔtɔ fɛn ɲigintɔ fɛn k'o da bila a tɛmɛ sira la i kan'o kɛ aw wasakhin walima i ka ɲama yulqihi amama manzilihi ka t'i ka ɲama ton a ka so da la i kan'o kɛ i kana ɲigintɔ fɛn bila a ka so da la dɔw bɛ sigiɲɔgɔn dɔw bɛ yen o t'a dɔn dɔw bɛ yen olu bɛ sigiɲɔgɔn ka so da de k'u ka ɲama bɔnyɔrɔ ye u b'u ka sigiɲɔgɔn ka so da de kɛ banakɔtaa bɔnyɔrɔ ye kan'o k'i sigiɲɔgɔn na kullu hadha min al-ihsani ilayhi mfile kan min be fiye ni yen ke nin de kan nyuman ke isigi nyoy nin de yoy al-ma'mur bihi al-ya'muru dirani min ala ka korofo kono ala ko wal jari dhil qurba ma kan nyuman ke isigi nyoy bal masurunye e ka isigi nyonke isigi nyoy bal masurunye e ka nyuman ke isigi nyoy min ni bal mate ala kara ko al makshin na majidrama ako man kana yu'min billahi wal yawmil akhir mimma min de kera ni dalembe alala idal mal qiyamah donna fali yusni ila jarihi kan nyuman gi sigi nyoy ñun de ñun nendo islam kefe kan nyuman kay sigi nyoy ka gelen islamo ikramuhu bi isdal al ma'ruf wal khair ilayhi iki sigi nyoy ga bonya ni nyuman ke liaye sigi anana hadith ala kala ko man asda ilaykum ma'rufan fakafi'uhu mimma ay nyuman ka awye aya jurusara fa lam tastati'u naw masaka jurusara fad'u lahu akadu ka tigla mai ma sigi nyoy ikan nyuman kay i ka hɛrɛ ta k'a sɛgɛrɛ i ka hɛrɛ k'a ye o de ɲininen don sigiɲɔgɔnya la ala kɛra a kɔrɔfɔ kosɔn don la kumana silamɛmusow ye a ko ya nisa almuslimat la tuhaqiranna jaratun li jaratiha walaw farsan shatin a ko aw silamɛmusow kana jɔ i sigiɲɔgɔn na ko i sigiɲɔgɔn don kana jɔ i sigiɲɔgɔnmuso la la tuhaqiranna jaratan li jaratiha kana jo isigi ɲɔgɔn muso la ko sigi ɲɔgɔn do bari se bɛ ye ko se t'ale ye walima se bɛ e cɛ ye ko se tɛ nin cɛ ye kana jɔ a la mun na hali n'a sɔrɔ n'o ye baganmisɛn tɔrɔn da yɔrɔ ye ka da o ɲɔgɔn jɔmaya ta k'i sigi ɲɔgɔn sɛgɛrɛ a ko abidari ma don la ala kira a ko ya abadar
إذا طبخت مرقة فأكثر ماءها وتعاهد جيرانك. أبادر نية سقطبي إكان نجي شايا نيان نجي شايا إكان نجي دوتك الاسي إسري نيوم على كرين دفاي. أبادر نية سقطبي ni be najima fendla annaji chaya igaddo ke minangono ka di sigi nyoma imay muso nyuma umbe olbe chaw blasera nyuma unka ka chaya muso nyuma umbe ni che nana ni dumini fanya ka di ko ka adla o muso nyuma ba dumini fanya tobi nu ya tobi do bi sarachela do ti sarachela o be sigi nyon o do bakata do luma ngasa ika faye aka jenai o de kafsa ika takabonai kasura ta kalama parce que ne muso na mega minfo na fora ko muso nyuma be i cheka dubini nyuma ko ota kato di sigi nyon chedoma min adabo kunda eta e ma adabo adinga ma adabo muso ma faire ni cene na bo kalama ni fitna min willa iyere de yola si yere ma karama ke mo fiye de ni cene nan dubniye tubli ma feñi iba fañi an sigi won ka sawbe an ga dod la kata do ma na jena nay abe dobo kata nay ka diski nyoma ñete dongele de bi sugo chaman CBA jeges chaman CBA bi ko tobi kaso dondo bina ke ebina desola aba soro montru yele mana kata ma were kaso ase chaman boye yo dunye sigi nyoy ni ye nyuman ka aye ika wakati kono na fene ka wakati sera hakili be tuila nyuman kela de ma islamé sangani wakati be ibe nyuman ke islamé nyogonye ibe nyuman ke isigi nyogonye ka dondo makono kirai abadari blaka na yesu ko tobi afe aka naji chaya aka asiki nyoma nombe aku deli aka dumunun duman dunina sani kata se dondo ma alebla se dumunun mana domi ko be amma aishta alama jena amma ayi kan do ala kirama donola ako sigi nyoma fla benella sigi nyoma fla nekran ganga soni fenta ka jumen segere uflala ala gara ko ila aqrabihima minki baban wana sura isi nyomi minga so daka sura ka dala minga daka sura ila here ko ode foloye no bana ni totora mimbo kofe ina doni ko la segere ninde isi nyon ka horoma doy adore jumen ihtiramuhu wa taqdiruhu فلا يمنعه أن يدع خشبة في جداره ولا يبيع أو يؤجر ما يتصل به أو يقرب منه حتى يعرض عليه ذلك ويستشيره لقول الرسول صلى الله عليه وسلم لا يمنعن أحدكم جاره أن يدع خشبة في جداره من كان له جار في حائط أو شريك فلا يبيعه حتى يعرضه عليه ما كيسي يون حرما سكي إكاد دونكو أدما ديدو ni sedo tayi bi ni sebe afisika be don la sedo bina kayo teke ba ni sigi nyoma sigi nyoma yala e ka kogo do be aye sojo anna sojo kogo joli setayi aya nyini fe ka ba ka chetike dai ka kogo kan abina ka sobili chetike minka ka bode ka kogo kan ikada bali su chetike indalila ika kogo kan o temenengo nasro fengo fe no be ibulo akumbe se iski nyoma walma kasura ala dudo wa walma sodo walma ndagodo ni bina fere walma ni bina luanse ma wore ma kana fere fiu fiki iski nyoma bo akalama ka faye ay wa karsani sosi na benebulo yoro min fle nga yoro ni min fle mba fe ka fere walma nga yoro ni min fle mba fe kana luanse mawma mawna le ko yoro luanse ma nasor imma go be do ala
sani ka taa di maa ma n'i bɛ se ka u b'a luwanse min na n'i bɛ se k'o kɛ i k'o fɔ a ye alakira de ye nin ɲini silamɛkɛ fɛ i k'o kɛ i kana i sigiɲɔgɔn bali o la fiyewu parce que kira ko aw sɔ kelen kana a ka kogo bali k'a fɔ a sigiɲɔgɔn kɛ ta a ka yiri da sanfɛ a ko maa ma ni sigiɲɔgɔn b'i la a bɛ nakɔ kelen kɔnɔ walima sigiɲɔgɔn b'i la i n'a ka surun ni i kana bali i kana foyi feere i ka nakɔ la i kana foyi feere i ka du la f'i k'a yira i sigiɲɔgɔnkɛ in na fɔlɔ bon silamɛkɛ n'i b'a fɛ k'a dɔn i ye ɲuman k'i sigiɲɔgɔn walima n'i ma ɲuman k'u ye n'i b'a fɛ k'a dɔn i ye juguman k'i sigiɲɔgɔn na walima n'i ma juguman k'u la dɔwɛrɛ tɛ dɛ sanga ni wagati bɛɛ wagati dɔw fɛ dɔnbaga la finifini dɔ don dibi rɔ i ka to ka taa mɔgɔw ka yɔrɔ ye k'a da n'i ye mɔgɔw mɛn i bɛ to k'a fɔ karisa kɔni karisa ɲani b'a a sigiɲɔgɔn ma dɛ n'i y'o mɛn i n'a dɔn k'i ye ɲuman kɛ o tuma i ka dɔ fara o kan n'i y'a mɛn ko karisa ye maa jugu de ye a kɛlen bɛ ka juguya min ta k'a sigiɲɔgɔn sɛgɛrɛ n'i y'o mɛn o tuma i ka segin ko joona juguya min n'u y'a fɔ k'i y'o kɛ i y'o kɛ fɛn min na i k'o fɛn sɛnɛ dabila i y'a kɛ maa min na i ka tubi ɲini o tigi fɛ i ka yafa ɲini a tigilamaa fɛ a filanan silamɛ i ni sigiɲɔgɔn bɛ sigiɲɔgɔn na e silamɛkɛ walima e silamɛmuso nin kuma a b'a lamɛn kosɛbɛ koyi e silamɛkɛ walima e silamɛmuso min i ni sigiɲɔgɔn bɛ sigiɲɔgɔnya rɔ n y'a fɔ i ye sinaya sigi ye sigiɲɔgɔnya ye duw ka ma don ɲɔgɔn na o ye sigiɲɔgɔnya ye n'ala nana e jarabi ni sigiɲɔgɔn jugu ye yarɔ sigiɲɔgɔn juguw bɛ yen walahi n'i y'a fɔ o ye kara y'i da la n'i ye fɛn kɔni ta k'a fɔ k'i b'aw kun siɲɛ ma a b'a fɔ e ɲɛɲini na jugu ye i taalen bɛ ɲɛɲini dɔ kɛ nin na ka na di yan a bɛ b'i kan i y'a faamuya fɛn o fɛn bɛ yen ni ɲuman don n'i y'a ta k'i b'a sɛgɛrɛ ala n'a ka juguya kɔsɔn parce que juguya ye fɛn dɔ de ye a bɛ ala bolo n'a dara adamaden dusukun na dɔrɔn ka bila adamaden min na a tigi se k'i yɛrɛ tila la fiyewu n'ala nana t'e jarabi n'o tigila maa sigiɲɔgɔnya ye sa an min fɔ an bɛ min ɲini i fɛ fali yasbir alayhi i ka sabali sigiɲɔgɔn jugu in ka sigiɲɔgɔnya kɔrɔ fa inna sabrahu i bɛna sabali min k'a kɔrɔ sayakunu sababa khalasihi min o de bɛna kɛ sababu ye k'i kisi i sigiɲɔgɔn jugu in na walahi ni maa ma ko taa wele polisi la walima nin k'a la tigi y'i nɛgɛ maa si tɛ se ka Alahu taala ye doni min da jɔn kɔ maa si tɛ se k'a ban ni ala b'a ban tuma se n'i taara k'i bɛ taa wele polisi la i bɛ dɔ fara juguya de kan sabali dɔ de ka ala makɔnɔ san'a k'a ban silamɛya bɛ nin lamɛn kosɛbɛ sango musomanw n bɛ musow dɔn olu sigiɲɔgɔn jugu b'u la hali n'u ye foli kɛ u b'a fɔ ko i kana n fɔ ko i bɛna n fɔ k'i b'a sɔrɔ i y'i da kɔdi fɛn jugu dɔ de ye i bɛna ne y'i laminɛ sa o fɛn sera na yɛlɛma n fɛ o dɔw b'o fɔ o bɛɛ kɛ kun ye ka sɛtanɛ bila k'i bɔ i ka sabali kɔnɔ walahi nin bɛɛ kɛ kun ye sɛtanɛ bila k'i bɔ i ka sabali kɔnɔ a dɔw n'u ye ko bɛ n'i fo n'i taara dɔw fo muso yɛrɛ bɛ kɛ sababu ye ka dɔw fitinɛ ka bila i la i mana ye karisa wulila k'a bɛ nin fɔ a ma nin fɔ koyi a nana yɛlɛ i la de dɔw b'o fɔ n'ala y'o e silamɛmuso min walima e silamɛkɛ min bɛ o sigiɲɔgɔn jugu façon masa a ɲininen don i ka sabali de bɛna k'i tilali sababu ye mun na don dɔ la cɛ dɔ nana ala kɛra sɛgɛrɛ a ko kira a ko ne sigiɲɔgɔnkɛ kɛlen bɛ ka n tɔɔrɔ dɛ kira ko a ma ko asibiri a ko taa sabali walahi n balimakɛ ne bɛ min f'i ye ani n balimamuso ni maa maa k'i ma ko sabali a tigi ma foyi tɛ kɔnɔna jɛra n'a ma k'i ye n'i sabalila ka ala ka latigɛ kɔnɔ na diɲɛ ko o ko n'a gɛlɛyara dandon b'a la diɲɛ ko mana gɛlɛya cogo o cogo wa kullul hadithati idha tanaha famawsulun biha farjun qaribu ko mana gɛlɛya cogo o cogo n'a sera a dan na don min Alahu taala bɛna n'a ka ko gɛlɛn wuli ye masa sani ka taa s'a banni ma n'i ye fɛn fɛn kɛ i b'i yɛrɛ don diɲɛ da n'i ye fɛn fɛn kɛ i b'i yɛrɛ sɛgɛn de ka n'i yɛrɛ sɛgɛn i dusukun lafiya n'i m'a ye ko a ko arih qalbaka al'ani wa sallim lahu al-qada a ko n balimakɛ i dusukun min sɛgɛnnen b'i bolo diɲɛlatigɛ ko kɔnɔ i dusukun lafiya ko kiiri to kotigi bolo ala ye kow da k'o bila laseli min kan a tɛ yɛlɛma ka bɔ o kan alamatu ahlillahi fina thalathatun
imanun wa taslimun wa sabrun mujammalun ala dɔn ala jɔn ɲumanw taamasiyɛn min bɛ ala jɔn na ni maaw b'o dɔn n'o ye ala jɔn n'a fɔra ko ala jɔn maa min sɔnnen bɛ ala ka kiiri ma maa min bɛ ala ba kɔnɔ maa min jigi dalen bɛ ala kan a kɛlen bɛ k'i yɛrɛ wasa ni ala ye olu de tɔgɔ ye ko ala jɔn maa min a sɔnnen bɛ ala ka kiiri ma maa min a bɛ ala de ma kɔnɔ maa min a kɛlen bɛ k'i yɛrɛ wasa ni ala ye a kɛlen bɛ k'i jigi da ala de kan a bɛ ala ma kɔnɔ olu de tɔgɔ ye ko ala jɔn taamasiyɛn min b'o la taamasiyɛn saba a fɔlɔfɔlɔ u dalen bɛ ala la a filanan u kɛlen bɛ ka ko to kotigi bolo n'o ye alaw taala ye ko kiiri u kɛlen bɛ k'i u jɛlen bɛ ala n'i ye fɛn fɛn kɛ ne kɔni sɔnnen bɛ a sabanan sabali cɛɲi o de b'u bolo sabali ɲuman ye jumɛn ye maa min bɛ juguman kan k'a k'i la i sabalilen b'a kɔrɔ i bɛ tila ka ɲuman k'a ye o de ye fasibiri sabran jamila sabali cɛɲi y'o de ye nin taamasiyɛn kira ko cɛ ma ko sabali cɛ nana siɲɛ filanan a ko alakira a ko ne sigiɲɔgɔnkɛ ye n tɔɔrɔ dɛ alakira ko sabali cɛ taara a ye waati kɛ a nana siɲɛ sabanan na a ko kira ko n sigiɲɔgɔnkɛ ye n tɔɔrɔ dɛ alakira ko halisa dɛ ko taa sabali a gɛlɛyara sa siɲɛ naani na cɛ nana alakira sɛgɛrɛ a ko alakira n nana a ko n sigiɲɔgɔnkɛ ye n tɔɔrɔ dɛ kira ko i ka minɛnw bɔ i ka so kɔnɔ i k'a bɛɛ fili kɛnɛ kan t'i ka minɛnw cɛ i k'a bila bɔlɔn na cɛ taara don a ka so k'a ka minɛnw cɛ ka n'u bila bɔlɔn na ni mɔgɔw bɛ tɛmɛ cɛ mun kɛra i y'i ka minɛnw bɔ i ka so k'a bila a ko n sigiɲɔgɔnkɛ de ye n tɔɔrɔ n ye n ka minɛnw bɔ n bɛna taa yɔrɔ wɛrɛ ɲini ka taa yɛlɛma ye olu b'a fɔ ko ala ka danga bɛ e sigiɲɔgɔnkɛ in ma ni maa e ni maa ma se ka kun o tigilamaa kɔni jahanamaden de ye ala ka danga b'a ma cɛ ye o tun bɛ min kɛ sigiɲɔgɔn jugu in y'o min kɛ a wulila a n'a sigiɲɔgɔnkɛ sɔrɔ a ka so ani ɲɛji a ko cɛ a kɛ ala ni kira kama i ka yafa n ma a kɛ ala ni kira kama i k'i ka minɛnw ta ka don i ka so kɔnɔ n ye n kali ala la walahi hali n t'i filɛ ni ɲɛjugu ye bilen sanko ka kuma jugu f'i ma n ka foyi tɛ s'i ma a ko cɛ ko ne wa ne kɔni t'a dɔn a ko a kɛ ala kama sa cɛ yɛrɛ wulila sigiɲɔgɔn jugu yɛrɛ wulila a ye cɛ ka minɛn dɔw ta ka taa so furan k'u ladon a ko don i k'i sigi sa i ka ne lajɛ k'a ta o don la o kɛra cɛ tilali sababu ye a sabali la fɔlɔ ka sabali fila ka sabali saba a lamɔ nin de ye sigiɲɔgɔnya ka hakɛ ye nin de ye sigiɲɔgɔn ladabu ye sigiɲɔgɔnya min nan tun b'a fɛ ka dɔ fɔ aw ye nka sa an tɛ se ka fara ɲɔgɔn na f'an ka dugawu kɛ an bɛ dugawu kɛ mun na an y'a fɔ aw ye samiya daminɛ tuma n k'an ka dugawu kɛ an ye dugawu fɔ maaw ye dugawu kɛ an ye ala deli a y'a sɔrɔ an taara magan fɔlɔ de an y'a fɔ maa ma selila an fɛ arafa an y'a fɔ bɛɛ ye u ka dugawu u k'an dɛmɛ ni dugawu ye ala bɛ se ka sanji nafama d'an ma silamɛw hɛrɛ bɛ ala de bolo hɔn a tɛ maa bolo ni ala tɛ maa si tɛ se ka hɛrɛ di adamaden ma ni ala tɛ ma yaftahi llahu linnasi min rahmatin fala mumsika laha n'ala ye fɛn min dayɛlɛ maaw ye kabini a ka hinɛ la maa se k'o kunbɛn o a bɛ ala de bolo maa se k'a bali kɛ la ala ko wasalullaha min fadli a ye ala deli a ka sɔmɔtiya la anw b'a fɔ silamɛw halisa an ka dugawu kɛ dugu jukɔrɔ fɛn caman bɛ ala bolo a b'a bolo dugukolo jukɔrɔ ala k'a caman sama ka na an ma dugawu b'a la s'an ma dɛ silamɛw mankankaw sanu kulu bɛ yen a bɛɛ ye sanu gansan ye foyi t'a kan kulu bɛɛ ye sanu jamana kɔnɔ ala ka bɛn don jamanadenw dusukun ni ɲɔgɔn cɛ ala ka bɛn don jamanadenw dusukun ni ɲɔgɔn cɛ ala ka bɛn don jamanadenw dusukun ni ɲɔgɔn cɛ o tuma sa n b'a fɔ allahumma inna abiduka wa banu abidika wa banu imaika khalaqtana nawasina